بضاعتنا اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال ننادي حين تختنق الحنايا ألحنا بالصلاة أيا بلال ننادي حين تختنق الحنايا ألحنا بالصلاة أيا بلال ألحنا بالصلاة أيا بلال تحاصر. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين يردون ما أنفقوا خيرا وأبقى مما ادخروه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اعلموا عباد الله رحمني الله وإياكم أن نعم الله تعالى علينا كثيرا، ومنها أن من علينا بنعمة الفراغ والوقت الذي هو أغلى من كل شيء بعد الإيمان بالله. فالوقت هو حياة الإنسان، ولشرف الوقت أقسم الله تعالى ببعض الأوقات، وقال تعالى في القرآن الحكيم: والضحى والليل إذا سجى. وقال تعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. وقال تعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر، وغير ذلك كثير. وقوله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري وغيره عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: والوقت يمر مر السحاب ويجري جري الريح، وكل يوم يمضي وكل ساعة تنقضي وكل لحظة تمر ليس في الإمكان استعادتها ولا تعويضها. ولذا كان الواجب على المسلم أن يحافظ على وقته ويستفيد منه. ولقد كان السلف رضي الله تعالى عنهم أحرص ما يكونون على أوقاتهم، لأنهم كانوا يعرفون قيمتها. ويقول عمر بن عبد العزيز: إن الليل والنهار يعملان فيك فاعمل فيهما. وكانوا يقولون من علامة المقت إضاعة الوقت. ويجدر بالمؤمن الذي يقدر قيمة الوقت وأهميته أن يملأه بفعل الخير
ما استطاع إلى ذلك سبيلا. فقد أمر الله تعالى في القرآن الكريم باستباق الخيرات والمسارعة إليها قبل أن تشغل عنهما الشواغل أو تعوق العوائق. قال الله تعالى: فاستبقوا الخيرات. وقال جل في علا: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. كما ينبغي على المؤمن أن يتخذ من مرور الليالي والأيام عبرة لنفسه، فإن الليل والنهار يبليان كل جديد ويقربان كل بعيد ويتويان الأعمار ويشيبان الصغار ويفنيان الكبار. قال الحق تبارك وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. عند الله عند البركة عند رمي ألمي كلمة دانيك ألمي نالي بيت جون كنا كجونا جومين كنا لي جرا لا أمي مسين تامو مقصون أيام كنا تانك إسلامي كبركة دا إسلامي النمال أمي سيريا كفر بتومار سيدي ميني بتولي كامبالي على كلين أمي سيريا كفر أنكتر محمد صلى الله عليه وسلم على كجوندو على كتشيدندو على كنبي ماندو تشيدون لبان أني تشيدون نيمو أني تشيدون نفسمانتي أني دامتون نهيرما البشير النذير ألمي لسلك لسلكو تشينينا ألمي لسلك ألف مكانا دفلي فوي ماجي ألمي تشي كاتشي دانفن بلا جلما كاتشي بنا رمضان بلا جلما فوتاسي يوم القيامة جودوما الله كلا كاتشي كان au début adamadenya la marcher au début adamadenya la fonctionner ala kira chikan no ye ala ye kumakan min do adda o de adamadenya ka loy ala be tamene li tammi ma yawmal qiyamah jodo kan man kelaw sarani manna ka juman kelaw nyandi ko juman kelen ala ka kiti ali ana tanema kerengere o be jidem bayni أنا أفرم سوق بركة مؤمن بو أنا كاتم بيان بلا جليل أنا كصحابة كل كلام صحابة نو جرا الله كرا كإسلاميات تو تكباي كإسلاميات كوبا تكباي كإسلاميات جيسون بو تكباي كوتولي بون الله كدين ياسا أسكت سندي وما كله بوكا أبو بكر الصديق عمر بن الخطاب عثمان بن عفان علي بن أبي طالب لك الجنب كتاكرك صحبة بان من بلد أني صحبتهم من تورا ولولا كبارك من ألق مكان يعني تشيلين بتصرف لني فوتة صحبة ولا بما لك الجنب كتبوا بلد أم بدي أسلموا أكاد كفو ألق خير من بيت an adamadenw kan a ka ca kojugu an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na nka an ka bi walanda bɛ ala ka nɛɛma belebele fila kan a ka nɛɛma belebele fila min n'a kelen don ka kɛ an adamadenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye su fara tile kan
ala kan nema belebele fila bɛ an adamadenw kelen do kan an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ su ni tile kɔnɔna na nka mɔgɔ ka dɔgɔ anw adamadenw na mɔgɔ min bɛ sigi ka miiri ala ka nin nɛɛma belebele fila in na ka baara kɛ n'a ye baara min bɛ diya ala ye ka baara kɛ n'a ye baara min ni ala ye an dan o de kama n'o ye ka fɔ ale ma buna adamaden ni diinɛ dan foyi kama fɔ ale Alahu Taala batoli ala ka nin nɛɛma belebele fila min n'a b'an an kan mɔgɔ ka dɔgɔ an na min bɛ nin nɛɛma belebele fila in valeur dɔn komi a ka kan ka valeur dɔn cogoya min na nin de kama alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko a ka hadisa dɔ la a ka sahabaw ma ko ala ka nɛɛma belebele fila bɛ yen maghbunun fihima kathirun min an-nas ko ala ka o nɛɛma belebele fila in o gansanama de don adamaden na caman bolo adamaden fanba bolo ala ka nin nɛɛma belebele fila in a gansanama de don adamadenw caman bolo mɔgɔ ka dɔgɔ buna adamadenw na min bɛ valeur don ala ka nin nɛɛma belebele fila in na n'i y'a lajɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ ni Alahu Taala ye an dan ka bila kɔnɔ jɔn ka diɲɛlatigɛ ka nafa sɔrɔ a la jɔn ka diɲɛlatigɛ ka don da fɛ da min b'a to i bɛ kisi diɲɛ na da min b'a to i bɛ kisi lahara a bɛ ala ka nin nɛɛma belebele fila in de bolo dɛ ala ka o nɛɛma belebele fila min ni ala ka ciden y'a fɔ a ka nin hadisa in kɔnɔ a fɔlɔla min na o de ye as-sihha ko kɛnɛya a filanan wal faragh ani an ka wagati adamaden caman bɛ yen tellement que kɛnɛbagatɔ de ka ca ala ka jɔnw na ka tɛmɛ banabagatɔ tellement que ala ka jɔnw bɛ wagati min kɛ kɛnɛya kɔnɔ o de kuntagala ka jan ka tɛmɛ ala ka jɔnw bɛ se ka wagati min kɛ bana kɔnɔ tellement ala ka jɔnw bɛ mɛn kɛnɛya kɔnɔna na fo ka kɛ ala ka adamaden fanba ɲɛna ko kɛnɛya ye wajibi de ye kɛnɛya ye droit de ye kɛnɛya ye normal de ye fo ka taa kɛ adamaden fanba kɔnɔ komi n'a sɔrɔ kɛnɛya yɛrɛ valeur t'a la ka d'a kan droit de don wajibi de don normal de don bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛya kɔnɔ nin ye faamuyabaliya de ye wa a bɛ cogo min na ala ka ciden ko ala ka nɛɛma belebele filanan min ni adamaden fanba hakili tɛmɛnen don a kan o de ye wagati ye temps min ni Alahu Taala y'a dan an ma jaw fana ye ala ka nɛɛma ba de ye mɔgɔ min bɛ nafa sɔrɔ a ka wagati la mɔgɔ min bɛ nafa sɔrɔ a ka temps na mɔgɔ min n'a ka temps b'a to a bɛ kisi diɲɛ na ka kisi lahara o mɔgɔ ka dɔgɔ adamadenw na tellement adamaden fanba olu ɲɛna k'a fɔ temps min fana filɛ nin ye n'a b'an bolo o fana ye droit de ye o fana ye normal de ye o fana ka kan n'an baden alisilamɛw foyi tɛ ala ma wajibi ye ala ka nɛɛma si tɛ yen ko k'o kɛ anw ye ko ye ala ma wajibi ye ala ka nɛɛma si tɛ yen ko k'o kɛ anw ye ko ni ala m'o kɛ ko mɔgɔ bɛ se ka ala ɲininka mun na a m'o kɛ walima maa bɛ se ka ala jalaki mun na a m'o kɛ ala ka nɛɛma si tɛ yen ko n'an y'an yɛrɛ y'o kɔnɔ ko kɔrɔ ko tuma min na anw b'o kɔnɔ ko i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman fana t'o kɔnɔ dɛ ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen b'o cogo la komi ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen b'o cogo la e b'a kɔnɔ tuma min na o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman t'a kɔnɔ a b'e bolo tuma min na o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman mankelen don a la o tuma a bɛ wajibiya ni ala ye nɛɛma belebele fila in k'a ka jɔn o jɔn ye i ka kɛ ala ko ɲumanbaga ye i ka kɛ ala barikadabaga ye i ka valeur ba don nɛɛma la ala ye nɛɛma min k'i a ma min ɲɔgɔn kɛ bɛɛ ye n'o ye kɛnɛya nɛɛma ani wagati nɛɛma ala ma wajibiya ka foyi kɛ dɛ ala b'a ka jɔn kanu n'a ka hɛrɛ de ye k'a k'a ye n'o tɛ ala ma wajibiya ala b'a ka jɔn kanu n'a ka nɛɛma de ye k'a k'a ye n'o tɛ ala ma wajibiya
ala ba ka jon kanu ni kana de ka kana to de ni ala mi kana mo si se ga ala ni ngamna mi kana bi do jannama kono mo si se ga ni ba ko man yara kan ne ma won ne ma la de mi be ke sababu ka ala madin kisi jiyana ka ala madin kisi lahara ala ka jon famba de ba to ala ko ne ma ba be kono ka shika ala ko ta ka kilenga ala ko ta ku ka jiyana tige kasara kono wallahi ara kasara na bone ko ka bon ka teme jiyana tige kara kasara na kono ka teme o an baden al-islamu an kana son an ga soron mo chela mo ma valeur don ala kan ni ma bele bele flala de an kana son an ga soron mo chela mo ma na fasro ala kan ni ma bele bele flala de an kana son an ga soron mo chela mo ni ala kan ni ma bele bele flala lu be do akono o bolo kolon ka bo akono o bolo kolon o kana na o bele de ni kijo ma de laka jon ana madinga wati fendeni tay ala bolo de alaye ana madinga wati rek to da ko ana madinga ni na maya الوقت هو حياة الإنسان أنا مدينة واتي يردي أنا مدينة ينما ياي أنا مدينة واتي تو كان ويردي أنا مدينة في أنا مدينة فيتا دانا إيكا واتي كاكا أنا مدينة فيتا دانا إيكا واتي وكا دانا ika wati de ika viye ika wati de ika nenema ika wati de ika fembela jelen ke kuma ya saybe kisi diana ya saybe kisi lahara wore kama ara madin ka kolo silikan ka bula ka wati de ka katama bulu fembela jelen ara madin kan ka importance do ga wati de la katme diana kono fembela jelen ara madin kan na nafasro ka wati de la katme diana kono fembela jelen wakado adamaden sɔrɔ la sɔrɔ min ka bon ni adamaden ka sɔrɔ bɛɛ o de ye a bɛ waati min kɛ a yɛrɛ sagoya la i bɛ waati min kɛ i yɛrɛ sagoya la o de ye sɔrɔ ye sɔrɔ si t'i ka sɔrɔ min bɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la i bɛ waati min kɛ i yɛrɛ sagoya la buna adamaden ka waati bɛ k'i sago ye cogo di dugu jɛ ko tan o kelen o kelen tile kelen o tile kelen n'i y'a ye k'a fɔ dugu jɛra k'i ye kɛnɛya kɔnɔna na dugu jɛra i ta ye i yɛrɛ i tɛ mɔgɔ ka jɔn ye i tɛ mɔgɔ ka bolokɔnɔfɛn ye i ta ye i yɛrɛ i ka tile y'i ta ye o tile kelen o tile kelen sanu t'a sɔrɔ diɲɛ sanu bɛɛ a t'a sɔrɔ diɲɛ nafolo bɛɛ a t'a sɔrɔ kada ka ala ye tile kelen min dugu jɛ ye k'i to kɛnɛya kɔnɔ ka ban o tile kelen k'a tigiya d'i ma i tɛ jɔnya kɔnɔ i tɛ bolokɔnɔmɔgɔya kɔnɔ f'i b'i yɛrɛ sagoya la o tile kelen sanu t'a sɔrɔ jama t'a sɔrɔ o tile kelen o tile kelen i ka da la k'a fɔ n'o ye fɛn feereta de ye diɲɛ nafolo bɛɛ lajɛlen mɔgɔ pɛrɛlen dɔ k'o don a la mɔgɔ min jɛra tile kelen kɛnɛya la ka ban ka jɛ a ka tile kelen liberté la n'o y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ye nka ala kelen bɛ ka kɛnɛya bɔn adamaden fanba kan mɔgɔ min bɛ valeur dɔn ala ka dɔgɔ ala kelen bɛ ka temps libre ka adamaden fanba u bɛ tile mun bɛ kɛ u bɛ miiri fɛn bɛɛ kɛli la kɔnɔna na fo k'a fɔ mɔgɔ min ye nin masa min ye nin tile kelen di ale ma kɛnɛya kɔnɔ ka nin tile kelen d'ale yɛrɛ ale ma a ka liberté kɔnɔ a taya yɛrɛ ye a tɛ mɔgɔ ka jɔnya la a tɛ mɔgɔ ka bolokɔnɔmɔgɔya la a ka kɛnɛya ni la masa min y'o k'ale ka dɔn k'a fɔ ni tile kelen o masa ye ni mɔgɔ jɛta ye dɛ ale kan ka ni tile kelen fanba di o masa ye ma ni mɔgɔ min ye ko faamu ni faamu cogo la o kɔrɔ hakan k'o tigi y'a dankun yɛrɛ yɛrɛ min ye o tigi y'a faamuya ala bolo an bala yan silamɛw waati ye fɛnba de ye ala bolo ni de kama ala y'i kɛlɛ wagati la alikuranɛ yɔrɔ caman
ala yikali watila alquran aya chaman kono pour ya nam dunka do ko ja importance padi be wat ala madinga watila ala alquran yoro do be ala yikali watila mamina sira la man trawa watima ako wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat akwale ala ay kali watila mamina asira la man trawa watima ako buna adam madim bela jelen bonenendo ala de kuma kay ni ko buna adam madim be bonenendo u bonenendo jiena ya o bonenendo lahara illa alladhina amanu funa karam oye ulli man yara ala wa amilu salihat kabam ko nyina mayake ale ala jenya baro kelila ale ala jenya kum liman yasoro len ko be ko nyina mayake ale Allah taala ale jenya ko kelila ko tila mo do le mabo masami ala madinda kabanga ala madinda wati dan o masai de biki kali wati lan to waye na akaga anga jom masai kali tan kuna anga mi anga tashiya kuna masai mana ki kali wati la tuni wati bunya kama ale ala bulu ako waduha ako nyin kali wati la mamina somada kene ni no e wala kle wati ako nyin kali wati la ka to wati la apana tuni ki kali wati la ako wallayli idha saja ako nyin kali sula mamina suyi digo no e su mi di temenen ko ka se su chamanja ambani al-islamu min be tamasere bawdi ala be ka tamasere bamun kanye ka fo nunye ale ala batul wati bawdi ngana son nunga tema angan ka so amman na fasro ala de angana son fadri kaseri pour tasdik wala hakle bolima kasoro ni miliyara min ba kono kasoro an sama bonya la de ala batul la de ni sanu ni jama min ba kono kasoro an yorama bonya la ala batul la de kada kan ala be ka tamasere de ken wati nuna ale ala batuli kama kada kan wati barkamo de do fusamantiya papa watu de do kada le ala ye angale batul wati nuna wayanda ale ala batuli yere de kama kabantuni ka tamasere ga annan ale batuli la ni su sera chamandela jaja nunu kala jele watu de wati nuni ala ya keren abatu baw ukale batu عليه دام بتولي ركما وقال بتو جاسا وسكن نفا بصر عليه بتولي لا من بتو بتسي ديانا من بتو بتسي الله هم بدأ الإسلامين على بنا تكونين كي كلا واتي لا كذا واتي تسمعتياني واتي كلا يا كما القرآن يروى أكو الفجر أكو نين كلا واتي لا ما من فجر نفسي فجر يواتي بدي على الله fajiri wati badi ala fuka tate alqur'an yororema ala ba fu alqur'an yoromina wa qur'an alfajr inna qur'an alfajr kana mashhuda aku fajr dawati alqur'an kalam babe alqur'an kalam min ko wati ala ko kum meleke jamakuru de bina kana kala meni shiri meleke jamakuru des centaines, des milliers, voire des millions d'anges viennent assister à la lecture du Coran qui est faite par chaque lecteur du Coran pendant cette période de la journée. Dieu a dit dans le Saint-Coran que les anges sont les spectateurs de tout lecteur du Coran pendant le moment des Fajr. Pendant le moment de Fajr, la lecture du Coran qui est faite par chaque lecteur du Coran a comme spectateur pour l'écouter des milliers, voire des millions d'anges. Quel enjeu pour ce moment d'adoration. Mes chers frères en islam, mes chers sœurs en islam,
Le prophète, paix et salut sur lui, dans ses célèbres hadiths, il a mis l'accent sur l'importance de deux choses dans notre vie. La première, l'importance de la santé. La deuxième, l'importance de notre temps libre, notre temps qui nous appartient. La santé est plus qu'importante. Mais beaucoup d'entre nous pensent que la santé est un droit. Rien. Dieu n'est obligé de rien. Dieu n'est contraint de rien. Dieu fait tout quand il le veut. Personne ne peut le contraindre. Si vous vous retrouvez avec la santé, soyez reconnaissants au bon Dieu de vous avoir donné la santé. Il faut en mesurer l'importance. Il faut l'exploiter judicieusement. C'est-à-dire, utiliser votre santé au mieux que Dieu veut. Et jamais dans le sens d'entraîner la colère de Dieu. C'est cela qui montre que vous avez reconnu l'importance de la santé dont Dieu vous a gratifié. La deuxième chose que beaucoup de gens trouvent normale, le temps. Il s'agit de quel temps? Quand un homme se réveille chaque 24 heures, étant en bonne santé, libre de ses mouvements, il n'est l'esclave de personne, il n'est prisonnier de personne, il n'est dans aucune contrainte. Quand l'homme se voit maître de son temps, il doit rendre grâce à Dieu pour avoir vécu chaque 24 heures dans ces conditions. Comment rendons-nous grâce à Dieu pour ces 24 heures de liberté et de santé? C'est en utilisant judicieusement chaque 24 heures que Dieu nous a donné. Mes chers frères musulmans, mes chers frères en islam, notre vie n'est pas à part et que notre temps soit à part. C'est notre temps qui est notre vie. C'est notre vie qui est notre temps. Donc ne nous amusons pas avec notre temps. Nous devrions utiliser notre temps de manière à ce que chaque 24 heures soit positivée les unes plus que les autres. C'est cela le signe de l'intelligence. C'est cela le signe du pragmatisme. C'est cela qui montre à suffisance que le message de Dieu qu'il nous a adressé a été reçu 5 sur 5 par chacun de nous. La santé est le plus grand bienfait de Dieu qui soit, et non une obligation sur lui. La liberté d'action, la liberté de mouvement qu'il nous donne fait partie de ses plus grands bienfaits. Il n'est pas obligé de nous les donner. Nous devrions prendre chaque chose que Dieu nous a donnée avec nos deux mains. Et nous devrions avoir une attitude de reconnaissance à son égard. Et non une attitude de défiance à son égard. Nous devrions avoir un comportement de reconnaissance à son égard. Et non un comportement d'indifférence à son endroit. Dieu n'est obligé de rien. C'est parce qu'il nous aime, c'est pourquoi il nous donne tout ce qu'il nous donne. S'il cesse de nous donner ce qu'il nous donne, qui peut l'interpeller? Qui peut l'accuser? Qui peut se fâcher contre lui? Il a besoin de qui? De personne. C'est nous qui avons besoin de lui. Si dans sa magnanimité, il ouvre le robinet de ses bienfaits sur nous, arrêtons-nous et prenons ces bienfaits avec le plus grand soin que cela nécessite. C'est comme cela que nous donnerons un contenu à notre existence. C'est comme cela que nous montrerons à Dieu que nous avons très bien compris son message. Le contraire ne nous arrange pas. Le contraire nous conduit directement à notre perte. Ni à la madenga wati la
Anna ko wati min mangolo buna da madun o wati beta ambolo da nya fo nyuna ka fo adam madin kan nyina maya o da ka wati adam madin ga wati o da ka nyina maya ala e chidin folo min ci du ko lo sanfe no nabi no han ala ba ci kuma mina ala su yi shi tanke adam madin ala ko kay nabi no han ci aye san kema kontoni san bidu le ala ka ci de nyala wa ala ma ci de si ci fa ga sura ci san bina ni da fa ni o fla fra nyonga o ko nabi nuha fenfe san bakle nya awode sura shi ye nya na ma ya fa ajira munu ma no ya la men bawi o ko lu fana yo nyona shi de sura nya na ma ya fa shi ko min dam na san bakle sura o shi de na to jigini na kana to jigini na amete ala ka cine nabi Musa klela wati mina adama de shina na bo samba kle sorola ala nana nabi Musa klela ala nana masake do sigi fanga kuno no Firauna yi anga wala temeno an kumara kan Firauna asabatira ka fa es kan kemenani de ke fangala ay minge fangala kan kemenani ana yelela fangala ka sito mina ni yo farao kan o goro ko mo kele ay mi soro siye san kemenani ko jam ka sunya san kemenani nabi Musa ka wati ma kele san kemenani ko ke fangala mamrun tuma kam marakono asabatira sebeni ko mbela jelen kono ka foni mo tum fatura nabi Musa klela amma doore soro siye san kemenani bidru san kemenani sabako abalma be kasi akano mo be kasi go kar samage sitigiye kama do wala soro sanke ma fran bidru sanke ma sabako ambalma islamu kabon nabi Musa ka cide nyam kana se alaka Muhammadu kisi nema bara ka cide nyam ada madin sina na to jiginina fo kana bo sanke ma nin kola ala kira yire be fatu kuma mena fatura kisi nema bara ka to sambi orani sansaba kabanga ko hadisala mantuni kale shimi soro kam manton kelengelen be kabla afilla ko de o de référencier ni mo mi nyo soro shiye ki ka do sa shi to fuita ala feble ni kele yele loga ko kera kado de na te kale manton shi man ashi ale manton shi de tema oka sam bakele kana jigi fola ka ci den la bande kana si ko fatura sambi orani sansaba. Regardez comment la pyramide des âges a chuté. Du premier prophète de Dieu, le prophète Noé, qui a vécu pendant près de 1000 ans, dont 950 ans de messages. La pyramide des âges a chuté jusqu'à la période du prophète Moïse, jusqu'autour des 450 ans. Le pharaon est resté sur le trône pendant 400 ans, ajouté à son âge. À l'époque, quand une personne décédait à 250 ans, 300 ans, il était pleuré par ses proches pour n'avoir pas vécu longtemps. Entre le prophète Moïse et l'envoi du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, 5000 ans seulement se sont écoulés. Au bout de 5000 ans, la pyramide des âges a chuté de 400 ans jusqu'à la soixantaine d'années. Le prophète lui-même est décédé à 63 ans. Et il a tenu à faire remarquer par l'ensemble de sa Oumma que l'âge de référence pour son peuple à lui, pour sa Oumma à lui, restera autour de cela, de la soixantaine vers la soixante-dizaine. Celui qui dépasse l'âge du prophète doit tout simplement comprendre que Dieu lui a fait un cadeau, que sinon ce n'était pas évident. Regardez comment la pyramide des âges a chuté. La moyenne d'âge aujourd'hui caracole entre 60 et 70 ans. Beaucoup de gens meurent avant ça. Quand vous prenez la répartition du temps d'un homme qui a vécu pendant 50 ans,
Un homme qui a vécu pendant 50 ans. Si vous, aujourd'hui, dans ces temps modernes, si vous regardez la répartition de son temps, 50 ans, il faut déjà enlever 10 ans et le jeter en poubelle. Qu'est-ce que ça veut dire? Au moins, il y a 10 ans d'adolescence. Un adolescent, qu'est-ce qu'il peut vous apporter? Rien. Quelle utilité il peut avoir? Rien. Dans la cinquantaine d'années vécues, il faut déduire 10 ans d'adolescence. Ça ne compte pas. Il reste combien d'années? 40 ans. Un homme normal doit dormir environ 8 heures par jour. Si vous multipliez 8 heures par jour, pendant 50 ans de la vie d'un homme, ça représente 20 ans. C'est comme un homme qui a vécu pendant 50 ans, moins 10 ans d'adolescence, moins 20 ans de 8 heures de sommeil par jour, représente 20 ans de sommeil. Il reste combien d'années? Il reste 30 ans. Il reste combien d'années? 10 ans d'adolescence, 20 ans de sommeil. Il reste combien d'années? 20 ans. Un homme, le temps qu'il met à manger pendant chaque 24 heures, mange le petit déjeuner, le déjeuner, le dîner. Quand on fait le total de cela, ça peut représenter facilement 6 ans durant une vie de 50 ans. Ensuite, le temps qu'un homme passe à la douche, sous la douche, et les autres besoins basiques de la vie dans la toilette, cela représente facilement dans la vie d'un homme qui a vécu pendant 50 ans, 6 autres années. Ensuite, le temps que l'homme passe chez les coiffeurs, s'agissant d'un homme, chez la coiffeuse, s'agissant d'une femme, le temps que l'homme passe à se brosser les dents, quand on fait l'addition de tout cela, ça peut prendre facilement 4 ans dans la vie d'un homme. Ensuite, en ces temps modernes, le temps que vous passez au téléphone, imaginez-vous un seul instant, les communications que vous recevez, les communications que vous passiez vous-même, si vous faites le total de ces temps, et le temps que vous passez devant la télévision, si vous faites le total de tout cela, ça vous amène facilement à 7 ans pour un homme qui a vécu pendant 50 ans. Sans parler de votre gagne-pain, les activités pour lesquelles vous devriez gagner votre vie tous les jours. Cela peut prendre facilement 5 autres années. Quand on fait le total de tout cela, on a du mal à voir quel est le reste du temps pour nous, pour adorer Dieu. Quel est le reste du temps pour nous, pour gagner le paradis. Quel est le reste du temps pour nous, pour échapper à l'enfer. Chacun de nous est interpellé sur la gestion de son temps. C'est notre temps qui est notre vie. C'est notre vie qui est notre temps. Prenez soin de votre temps. Chacun doit revoir sa copie en matière de gestion de chaque 24 heures. Dieu nous a créés pour son adoration. Nous ne devons en aucun cas manquer ces rendez-vous. Dieu nous a créés pour son adoration. Nous devrions prendre le maximum de notre temps pour adorer notre Seigneur. Il s'agit d'un devoir existentiel. D'un devoir existentiel. Dieu nous a créés pour son adoration. Nous ne devrions pas nous laisser nous distraire par autre chose plus que l'adoration de Dieu. C'est pourquoi la question des temps nous interpelle. Nous n'avons pas autant de temps que nous pensons en avoir. Nous n'avons pas autant de temps que nous pensons en avoir. Nous avons très peu de temps car la vie est de plus en plus courte. La vie est de plus en plus courte. Sachez que l'adoration de Dieu se fait dans le temps. Sachez que nous ne serons fiers de notre vie que si nous avons judicieusement utilisé notre temps. Sachez que notre vie n'aura servi à quelque chose que si nous laissons des traces positives dans tous les domaines. Nous avons vécu pour avoir adoré longuement Dieu. Nous avons vécu pour avoir servi longtemps les autres. Nous avons vécu
pour avoir servi longtemps la justice, pour avoir servi longtemps les bonnes causes de la vie, pour avoir contribué longtemps à faire avancer les grandes valeurs de l'humanité, et non le contraire. C'est cela qui donne à une vie le contenu qu'elle mérite d'avoir. En balai al-Salano, en gagnant en Awatila, Kadaka en Awati, en Awati Mimbanglo, au Tambolo, en Awati Mimbanglo, au Betambolo. Allez en da Batulini Kamani Algana de Nio, au Konana, Angado Kafor, Namanjija Kanja Tamawatila, Angadala, Andafi Mini, Odeknakala Langoloni, Amadam Gamobitanabe, or no Kera. Ambonana Jiena, Ambonana Lahara, Wanano Kamokan Washila, Yoka and Yadela. Nakam Wakimoni, Anakan, Nakam Royal Romu Jantulembu, Romu Hakibu Yerela, Anakam Roye, Momu Yanambu Yerako, Momu, Ruburu and Yanamaya, Vedu Yanamaya Konofuka, Yanamaya Konofu, Alakan of Beraji Solo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى والبيان وذكر الحكيم. قد قلت ما قلت، إن كان ثوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني ومن الشيطان، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونستغفره. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله تعالى ورسوله فقد غوى. ألا وصلوا وسلموا على خير البرية وأفضل البشرية كما أمركم المولى عز وجل وقال عز من قائل حكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم ومجد وأكرم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين أولي الفضل والإحسان أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن جميع صحابته الكرام والتابعين لهم بالإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بضاعتنا اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال
ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال أرحنا بالصلاة أيا بلال تحاصرنا